Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka sigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maigay ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kaniso ja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di agence dunia travel service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Flɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye juin kalo 2026 maa minnu sɔgɔlen na an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a ta k'a lase an kanuba kɛrɛnkɛrɛnnenw fana ma Amadu Gasama ale bɛ domaine kɔnɔna na Monsieur le maire n'o ye Siriman Bacili ye an b'a fɔ nin waati in na Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Sori Kɛmɛso ye ka taa se Caman Diko ma ale ye moto taxi bolila ye filaninw fa don wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya don o don ka maaw ka doniw ta ani ka maaw ka ciw ɲɛnabɔ Bamakɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wala sariya in tɛ foyi kɛ Caman la koyi ale tɛ bɔ Bamakɔ kɔnɔ ale ka moto taxi ni ale b'a boli Bamakɔ kɔnɔna na yan Jalafarakaw ka maire a sen bɛ kerekela nin waati in na a bɛ taama la n'o ye Seydou Sakɔ ye an b'a fo ka Jalafaraka bɛɛ lajɛlen fo Sajola n'a dugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen fo Monsieur le maire Seydou Sakɔ ale lawarama kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ min ye Jaba Sidibe kɔ fulamuso an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn fala ye sɔgɔma in na
babu bena taa n'an ye bolimafɛn bolilabaw n'o o ye sitɛrɛni bolilaw ni karasoro bolilaw ye Falaye u ko ko yanni nin kalo in tile 20 cɛ sira minnu tiɲɛnen no Mali kɔnɔ n'o olu dɔw ma taa dilan yɔrɔ dɔw b'u la ka t'olu dilan k'u bɛna baara jɔ Bamako Keɲeba Baɲako Kadiana min ye Bamako Kayi ye olu sira fan dɔw bɛ yen k'u b'a ɲini minisiri fɛ a ka t'olu dilan n'a ma taa olu dilan olu bɛ mɔbiliw jɔ u tɛna na doni ta maison de la presse ɲɛmaa n'o ye Banjugu Dante ko kunnafonidilaw k'u labɛn ko wulikajɔ ni cɛsiri dɔ bɛna kɛ ka kɛ ni kunnafonidilaw ka sariya o sɔsɔli ye wala in bɛ tali kɛ mun na sa Shana Takiyu gafe min bɛ yen n'o ye 22 septembre ye ale ɲɛmaaba n'o o minɛna kunungo ka bila kaso la cybercriminalité maaw fɛ bataki min kɛra o kɔnɔna na maison de la presse ɲɛmaa Banjugu Dante a ye nin dantigɛli in kɛ an n'a ɲɛfɔ maaw ye jago ni sanu feereko hukumu kɔnɔna na Musa Galabu n'ale ye jago minisiri ye ale ye jagokɛlaw kumaɲɔgɔnya kunungo moto sɔngɔ yɛlɛli ko ka Segu ko Jakarta kɔni bɔra 9,000 na 90,000 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 100,000 la Falaye olu ta da ka di o n da ti da ka Bamakɔ ya dɛ o yɛrɛ y'i kunna jalen fana ye ni jaralakaw y'i sɔrɔ u sɔn ka taa n'a ye fo 100,000 ni 60,000 la dɛ ala ka sababu ɲuman nka minisiri kɔni ko k'a kana bɔ a nɔ na tumutukaw olu ka jɛrɛjɛkulu minnu bɛ seko ni dɔnko kɔkɔrɔma don ko ka seko ni dɔnko yɔrɔba minnu bɛ tumutu kɔnɔ k'olu matarafali baaraw kɛ olu ye baro sigi kɛ o kan Korokaw fɛ Falaye Burukina bɛ minnu nana ko jiko dɛsɛ b'u la dɛ Koro yɛrɛ jiko gɛlɛya bɛ kɔrɔlen kuma tɛ maaw nalen fara a kan ni na kɛ kɔkan kibaruyaw fana na ko arbitre min yɛrɛ ka ɲi ni farafin arbitre bɛ san 34 n'o ye Umar Atakiru ye k'ale Americains y'a lasegin kunu Falaye a sera États-Unis u y'a sansalama ka na bila Turkikaw fɛ yen k'a sɔrɔ visa b'a bolo a dun kan ka taa jalatigɛli kɛ équipe minnu sera coupe du monde kɛnɛ kan nin waati in na an na olu da aw tulo kan nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen folen don bɛɛ folen kɔfɛ bamananw ko cɛkɔrɔba nogojugu k'o kɔti dibi bi sɔgɔma in na an ni sanuya maaw bɛ ɲɔgɔn na bi sɔgɔma in na an ni sigida yiriwali maaw bɛ ɲɔgɔn na bi sɔgɔmada in na anw ni an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na Falaye k'a sabu kɛ mun ye n'i ye bi anw ka dugubaw ta o kɛra maaw faranga ɲɔgɔn ye maaw bɛɛ lajɛlen nanen no i sigi dugubaw kɔnɔ duguba n'a sigikan duguba n'a wulikan duguba n'a baarakɛcogo duguba ni a ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo bi mun bɛ yen o ye nɔgɔ ye nɔgɔ sugu jumɛn ji nɔgɔ bɛ a la ɲama nɔgɔ b'a la wuluwulu nɔgɔ b'a la bagan salenw o nɔgɔ fana bɛ a la n'a y'a sɔrɔ fɔlɔ laadala a bɛ fɔ Bamako ma ko manamani bi bi in na Bamakɔ kɛra nɔgɔlenni ye Falaye k'a sabu kɛ mun ye fɔlɔ sigida musokuntigi tun tɛ sɔn fiyewu nɔgɔ ka ta ka ɲɛsin a ma sabula Baba Musa tile la service d'hygiène maaw hali n'i ka minanko ji bɔ kɛnɛma u bɛ papiye d'i ma i bɛ taa sara bi nin si tɛ yen an nana yɛrɛbila kɔnɔna na k'an ta ye an yɛrɛ ye denmisɛnw bɛ ne te daga sigi wuluwuluji sara wuluwuluji kɛrɛfɛla la Falaye min ye dingɛkolonw ni kɔkolonw ni ɲumankolonw cɛla fa bɛɛ lajɛlen o kɛra jibɔyɔrɔ ye bi Bamako de i bɛ lahaw ta so jɔlen miliyari la Falaye a sokɔnɔmaw u b'u pan jinɔgɔ kunna ka taa don u ka so kɔnɔ ka sira foyi t'a la Bamako de misiritalaw bɛ jinɔgɔw pan ka taa don misiri kɔnɔ ka tila ka dugawu kɛ kinamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye Bamako de a bɛ f'i ɲɛna i kana si dun i kana sɛfan dun i kana di caman min i kana kɛta Falaye ko o de bɛna ni pali ye k'a sɔrɔ pali ye soso kelen pe de ye anw kɔni sigilen don nɔgɔ la anw bɛ balo nɔgɔ la wa anw bɛ sa nɔgɔ la sabula an yɛrɛ ka laɲini don bi kin jumɛn bɛ Bamakɔ k'i bɛ se ka t'i ɲɛ jɔ o la k'o lajɛ k'a fɔ ko nɔgɔ tɛ yen ko wuluwuluji tɛ yen ko maaw kɛlen tɛ u ka wuluwuluji bɔ k'a bila kare kɔnɔnaw la sanji kɛra sababu ɲuman ye Falaye n'an ka ɲamandigɛw fara an ka wuluwulu fara an b'a bɛɛ la o don ko sanji nin fɛrɛla anw ka maaw ma dɛ Falaye an y'an ka ɲamanw bɔ k'u yari u ma taa yɔrɔ la ko u tora an yɛrɛ ka da la sabula a ji ma caya o i y'a mɛn jiwoyo bɛ taa ni minan ye jiwoyoba de don wuluwulutigiw olu fana ka wuluwulu bɔ k'a fɛnsɛn Bamako bilama Falaye maa 3 o de bɛ Bamako kɔnɔ Bamako de n bɛ na ko n bɛna na n dayirimɛ ɲini n bɛ n sigi kare kun na tile 2 3 n bɛ bɔlɔ dɔ turu o kɔfɛ n bɛ sira minɛ n bɛ saribɔn feere n bɛ tabalinin feere n bɛ muso lana ka bɔ dugu la o fana bɛna na nafɛnw feere an bɛɛ lajɛlen sigilen don bɔlɔn kɔnɔ an bɛ balo bɔlɔn kɔnɔ maa si tɛ kuma an fɛ sabula bɔlɔn kɔnɔ maaw yɛrɛ bɛ munumunu bɔn komi ninnu ye nin sira in baare
an ka taa munumunu jinɔgɔ kɔni o tɛ kin min kɔnɔ Bamakɔ bi fala o ka dɔgɔ dɛ min ye fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira ka GIEw sigi ka sigida kow sigi ka bolofaraw sigi k'a ye k'a fɔ bi ko Bamakɔ de yɛrɛ de nɔgɔlen don fala ye hali ɲamanbɔnyɔrɔ yɛrɛ t'an bolo o don n bɔtɔ kununko yɛrɛ de karidon n bɔtɔ dɔ ka dengulu zamɛ dunyɔrɔ la fala ye yɔrɔ in tɔgɔ ye di sagafelaw ka yɔrɔ kɔrɔ ye garabali a kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ ye o y'a kuma fɔ tɛrɛ ne y'a ye de fala ye sisan yɔrɔ in n'a ye i b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka baara dɔ sigi sen kan yaasa ka dancɛba don mɔgɔw ni aéroport cɛ o kogo baaralaw olu b'u ka baara la ye nka fan dɔ in fɛ garabali yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min a kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ wa su ni tile tasuma de bɛ ka mɛnɛ ye gazi min kana maaw fa a yɔrɔ la ye an si tɛ foyi fɔ parce que n'i y'a fɔ dɔrɔn ko sigiɲɔgɔnjugu de don ale ta a ka so k'a ti fɛ anw ka lafiya Bamakɔ de fala ye mɔgɔw bɛ so dagabana jɔ ka tila k'a wuluwulu ji u ka ji baara bɛɛ lajɛlen k'a bila kare kɔnɔ o la sa ne ko n ko 15 de l'environnement maaw n ko olu ka san 27 baara a ye mun jaabi di Bamakɔ ma fala ye nin wariba min taara ka don 15 de l'environnement na a ye mun de ɲɛ hali n'u tun ye commune dɔ ta k'a kɛ kalo o kalo san o san commune kelen ka denmisɛnninw sigi kin kɔnɔ aw yɛrɛ k'aw labɛn ni maa min ye jinɔgɔ bɔ ni maa min ye ɲaman bɔ ni maa min ye nin kɛ a k'a tigi minɛ aw yɛrɛ ka sara bɛ b'o la aw ka fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ o la n'u tun y'o kɛ kin o kin sanw b'a sɔrɔ 15 ye nɔ bɔ Bamakɔ y'a yɛrɛ fɔlɔ yɔrɔ marabolow ko tɛ o 15 a ka bɔ kumaba in na discours ba in ni jayiraba in ni fɛn yiraba in maa minnu yɛrɛ b'a kɔnɔna na olu yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn ye san o san ka kuma dɔrɔn k'a fɔ an ye nin kɛ nin ɲɛna nin kɛra ta a charbon tɛ se ka sa fandan fɛ a lɔgɔ dilannen tɛ se ka sa a gazi sɔngɔ yɛlɛlen don ko ka taga waati yɛlɛma kɛlɛ fala ye nɔgɔ bɛ ɲini ka na an fa k'an gɛn ka bɔ an ka so kɔnɔ anw b'a ɲini minisiri fɛ fala ye a ye ɲɔgɔn dan min kɛ ekɔliso ni ɲɔgɔn cɛ ko kalanso jɛlen ni kalanso mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni kalandenw y'u bolo don a la a ka kin jɛlen fana sigi fala ye nka a kana kɛ sɔrɔ burankɛ ka kin jɛlen ɲɔgɔnna ye dɛ ɲɔgɔn dan kin jɛlen ka taa yɔrɔnin dɔw ta k'olu ko k'olu jɛ k'olu bila ni maaw nana a tɔ an sama fu ayi a ka kɛ kin jɛlen cogo di fala ye service d'hygiène min tun bɛ Bamakɔ yan Mali kɔnɔ yan n'i kun ye hali i ka minɛnko ji bɔ kɛnɛma n'u bɛ papier d'i ma i bɛ taa sara u k'o sigi sigida o sigida jinɔgɔ n'a bɔra maa min ka du kɔnɔ a ka taa ko fɔ wuluwuluji bɛ tunu sisan ka bɔ fan bɛɛ fɛ maa wɛrɛ tɛ bila a la dɛ te mina minnu bɛ yen n'u bɛ te sɔngɔ sɔrɔ telefɔni 2 b'u bolo jakarita b'u bolo u bɛ daga sunɔgɔ la don o don kumaba Asimi y'a don tan karisa y'a bɔ tan ninnu tɛ foyi ye vidéoman ni kirikara ni fɛn ninnu i b'u bila baara de la a ma se ninnu dɔw ka taa mugu da la koyi u bɛ k'u disi gosi ko ka marifa d'u ma marifa tɛ di ninnu ma dɛ a ye ɲamanw kɛlɛ fɔlɔ a bɛ wuluwulu dingɛ minnu da a y'olu bɔ fɔlɔ fala i bɛ Bamakɔ de ye mɔgɔw sigilen ko baara t'u bolo u yɛrɛ sigilen don baara kan ne bɛ tɛmɛ don o don cour d'appel da la ne bɛ denmisɛnnin dɔw jɔlen k'u bɛ ka baara ɲini u bɛ taa ko kalo la tile la ko 150 wa dɔw ta ye 300 ye fala ye i tɛ ninnu cɛ cour d'appel yɛrɛ lajɛ kɛ dingɛ minnu b'a kɔnɔna na fossé tigɛw bɛ bɔ a n ko kuma dɔ la i bɛ fɛn dɔw ye i b'i yɛrɛ ɲininka o de la ne ko n k'an ka mɔgɔw tɛ keleya quoi fala ye u bɛ taa yaala diɲɛ fan bɛɛ fɛ ko maire taara ko jumelage bɛ an ni kirikaralakaw cɛ maire bɛ taa yen lajɛ ka na a tɛna se ka foyi ɲɔgɔnna kɛ a yɛrɛ ka sigida la ala dan i yɛrɛ ka mairie kɔnɔna nettoyali ma fala n ko waati dɔ la ministre de l'environnement dalala la ɲaman de tun bɛ wele ani ji dɔw pour que k'a yira n na k'a fɔ ko yen ministre de l'environnement yɛrɛ yɛrɛ tun ye nɔgɔ faso ye minnu tun bɛ suguba kɔnɔna na direction de pollution n'urgence ni samiyaji nana suguba mɔgɔw ka wuluwuluji n'u ka fɛn bɛɛ bɛna daga olu yɛrɛ dala maa tɛ se ka don a kɔnɔna na an ye nin bɛɛ ye yan aw yɛrɛ minnu kan ka kɛ misali ye aw yɛrɛ ka yɔrɔw tɛ se ka lajɛ n'an ma hakili to nin ko in na 15 ye tiɲɛ ye nka a ye jigin bɔlɔn kɔnɔ dɛ a ye wulikajɔ kɛ galadonnaw fɛ yen olu ye dingɛw sen a ye wulikajɔ kɛ baarakɛla dɔw fɛ yen olu ye dingɛw sen a ye wulikajɔ kɛ min ye ɲaman bɔnni ni jinɔgɔ minnu bɛ bɔ an ka wuluwuluju kɔnɔ a ye fɛɛrɛ sigi olu la cogo min a ye jigin karew kɔnɔ a ye taa bɔlɔnw kɔnɔna lajɛ a ka taa sigidaw lajɛ nka fala ye fɛn kelen bɛ yen o bɛna na Bamakɔ sigili gɛlɛya dɛ maa min mana yɔrɔ min sɔrɔ u bɛ taa so jɔ yen a tɛ jateminɛ nin ye mɔgɔw bɔ sira ye nin ye mɔgɔw ta sira ye nin sira kan ka bila nin ye nin kɛnɛ in ye o bɛɛ fereke ɲagaminen don bi Bamakɔ sigidaw bɛɛ lajɛlen na u yɛrɛ m'a fɔ ko sojɔ papier yɛrɛ tɛ maa bolo Bamakɔ a ko ni min wulila dɔrɔn ko bɛ taa so jɔ ten a yɛrɛ ma n'o ma dafiri anw da la a bɛ dafiri jɔn da la sɔgɔmada in na nin kun ye sigida nɔgɔ ko kuma ye fala ye an ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sigi
n'an yɛrɛ ma k'an ka saniya kɛbaa ye n'an yɛrɛ ma k'an ka nɔgɔ kɛlɛbaa ye n'an yɛrɛ ma sɔn k'an bɛ ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ an bɛ ka ɲɔgɔn degun an bɛ ka bana jugu bila ɲɔgɔn na an bɛ ka sigiɲɔgɔnyaw gɛlɛya an tɛ jɛya dɛ sabula gouvernement sen donna a la cogo o cogo ni bɛɛ b'i ka soda furan k'i bɛ jɛ fala ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Fala ye min ye Mali kunnafonidilaw ye olu ka soba ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ale ye communiqué bɔ kunungo n'o ye fufu segi san 2026 contrandi do fala ye ko ka kɛ ni Sahana Takiyu ale minɛli ka bila sa kasobo kɔnɔna na Sahana Takiyu min ye 22 septembre journali o directeur ye bɔ ɲɛmaaba ye ale ye procureur min bɛ cybercriminalité kunna n'o ye Dagabana Adama ye fala ye k'ale kun ye wele bila Sahana Takiyu ma ko k'a ɲininka dalakaw na maison de la presse ni kunnafonidilaw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ an fɛ yan ka taa se diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye kunnafonidila Sahana Takiyu ye procureur ko a ye a bila kaso la kunungo a ka kiiri o ye juillet kalo tile 27 ye yaasa ko a nɔ minɛna kun min na fala ye k'a ye dansigi kɛ jamana ale la ka tɛmɛ min ye sariyaso olu laburujali o senfɛ maison de la presse ko k'a b'a da kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waleya minnu fɔlen filɛ nin ye n'o bɛ ka kɛ ka Sahana nɔ minɛ ko Sahana ye nin kuma ninnu bugunatigɛ fɔ farafinnakaw ka lajɛ min tun bɛ ka k'an yɛrɛ fɛ n'o ye fɔnɔ parafonikɛ ne media ye fala ye o min sigira sen ka juin kalo tile 3 ka taa kuncɛ tile 6 maison de la presse ani kunnafonidijɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔna na k'olu ma foyi faamu nin waleya in na wa ko u dusuma kalonnen don wa u kɔnɔ gannen don sabula min ye journaliste ye a ka kuma in min fɔra kɛnɛ kan a ma dansigi kɛ ko la o la sa Banjugu Dante y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛlen don ka kɔnɔgan lase kunnafonidilaw ma wulikajɔ ni cɛsiri ka dɔ fara min ye jamana ale ka yecogo kan ko nka ko nin waleya in minɛna olu ka sɛgɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fu ye Mali ka kelenya n'a ka caratigɛ jɛkuluw sinsinni na maison de la presse ni kunnafonidilaw ka jɛkulu ko bɛ waleya in kɔn fo ka se a dan na n'o ye Sahana minɛli ye k'a bila kaso la ko sabula ko min ye kunnafonidi baara a bɛ dansigi kɛ o la olu ye forum min kɛ nin ye n'o kun siɲɛ fɔlɔ ye nin ye k'a b'o fana lanɔgɔ kosɛbɛ
maison la presse ko sakabe kunnafondila bɛɛ lajɛlen wele k'u ka wulikajɔ ni cɛsiri k'o boloda yaasa min ye waleya minnu bɛ nin waleya in kɔn kosɛbɛ ka taa sariya o sɔsɔli ma an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna wulikajɔ kɛ don nataw la Bamako juin kalo tile 8 Banjugu Dante kunnafonidilaw ka ɲɛma n'o o ye chevalier de l'ordre national ye fala ka kɛ n'o o waleya ye Soldoma maître Cheikh Umaru Konare ko ale bɛ delili kɛ a ko ale yɛrɛ kɔni dabali banna pewu ko ka sababuya kɛ Sahana Takiyu a minɛlen k'a bila kaso la a ko hali n'o y'a sɔrɔ ale ni Sahana Takiyu ka kuntilennaw tɛ kelen ye politique ko ta nasira fɛ u ka filɛlanw tɛ kelen ye wa u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ tuma bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn ye waati ni waati ko dɔw kɛnɛ kan ko nka k'a teri don Cheikh Umaru Konare ko teriya in daminɛna san 1995 san Burkasubugukaw fɛ Sahana ka fa yanni o ka fatu ko ale tun bɛ taa surafana dun na o fɛ yen min ye cɛkɔrɔba in ye k'a tun bɛ Cheikh Umaru ale ka bololatigɛ sɛbɛnw kalan kosɛbɛ a tun bɛ yɛlɛ fo ka se a dan na o la sa Cheikh Umaru y'a jira sa ko kɔfɛ ale ni Sahana yɛrɛ nana kɛ teri ye sabula Sahana tun ye maa ye kunnafonidila min don a tun ka surun adama fanga la kosɛbɛ ale Cheikh Umaru Konare ale tun ka surun fanga ŋwaradabaw la o de la ale ni Sogele ye ɲɔgɔn dɔn ani Muntakatale ye ɲɔgɔn dɔn Mohamed Lamine Traoré a n'o ye ɲɔgɔn dɔn Alimami Sila Mamadou Bamou Touré k'ale ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dɔn ko min ye Sahana Takiyu ye ko tiɲɛ na ko kunnafonidila min don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko maa min don k'a ka ci ka gɛlɛn fala ye ko nka ko maa jugu tɛ ko sabula ale ye min ye Sahana minɛli in na k'a gɛlɛra o la sa ko ale kɔni b'a ka dɛmɛ bɛɛ ta ka ɲɛsin Sahana Takiyu ma ko wa ko ale bɛ Sahana sogoromadonni baara kɛ fala ye fu falaki dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen a t'a minɛ k'i constituer d'office Sahana ka kiiriko ta nasira fɛ maître Cheikh Umaru Konare nin ye ale ka laseli ye n'an bɔra ye fala ye Sinacor Mali n'o ye Mali donibatalaw ye a n'a chauffeur ye k'olu bɛ bataki ci u ye bataki ci ministre ma sa min bɛ dugu an ka jamana bolimafɛnko kunna fala ye k'a yira la sa k'a fɔ ko sira dɔw bɛ yen bi ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi ka bɔ Bamakɔ ka taa Keɲeba ani ka bɔ Bamakɔ ka taa Kajana ko o siraw ko olu tɛ se ka lajɛ u tɛ se ka boli o la sa k'u ye jaw ta u ye ɲɛfɔliw kɛ minisiri ye u ye kibaruyaw da a ma siɲɛ caman ko taamamɛnɛ sisi ma bɔ k'olu yɛrɛ m'a fɔ ko ka sira ninnu bɛɛ lajɛlen dilan kura ye ka gidɔrɔn da u kan koyi k'u fan dɔw de bɛ yen ko olu ma dilan olu ka tɔndenw kɛlen don ka wulikajɔ kɛ bi k'u dusumankasa ta ka ɲɛsin olu ma sabula mɔbili bolili yɛrɛ kɛlen don kataba 4 ye o la sa Sinacor Mali n'o o secrétaire général ba o ye Musa Bagayogo ye k'olu b'a ɲini sa u ka tɔndenw fɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ yanni ni juin kalo tile 20 cɛ ni taamamɛnɛ si ma bɔ yɔrɔ minnu fana n'olu ma taa dilan fanga fɛ k'u kun bɛ yɔrɔ min na k'u ka to yen k'u ka baara bila yaasa ka se ka faamuyali kɛ ko in na fala ye kunungo Sulubajɛ ni ale ye Sulemani Konare ye ale ye kumakan ci ka na an ma ka ɲɛfɔli kɛ waleya in na maaw bɛ se k'a faamu cogo min na an ka Sulubajɛ ale lamɛn. N'i y'a jateminɛ bi bi in na Kayi sira yɛrɛ kɔnba ko ɲagami yɔrɔ ye sira ko yɛrɛ ko ye parce que ni kɔnba yɛrɛ wulila ka na se sirakun na ka ban dɔrɔn une fois ni mɔbili dɔ benna ou bien ni mɔbili dɔ tiɲɛna ka jɔ dɔrɔn o y'o bannen o kɔnba tɔ kɔnɔ o bɛ to kɔfɛ a bɛ fɔ o de ma ko sofiki bɛ sinon sɔrɔsiw kɔni bɛ taa n'u ka sira ye an ma ban ko an tɛ baara kɛ an m'a fɔ ko ka taa goudron kura da sira la an ko sira yɔrɔ mun tiɲɛnen don ko ka taa o dilan su ani tile an b'o kuma kelen na an bɛ ka taa k'a sigi o tɛ ka kɛ ni dɔw bɛ k'o miiri k'a kɛ i n'a fɔ ko bɛ taa an tɛ faso fɛ an bɛ faso fɛ mɔgɔ mun tɛ k'o miiri ni anw ye olu de tɛ faso nin fɛ mɔgɔ mun tɛ ka jɔrɔ ni anw ye bi bɛɛ lajɛlen ko ni mɔbili ninnu jɔla ko non ko a man ɲi ko fɔ mɔbili ka baara kɛ ni sira yɛrɛ tɛ yen pour que mɔbili ninnu yɛrɛ ka tɛmɛ dun donc an mun b'a la ko ka sira dilan anw de ye fasoden ɲuman ye o parce que an b'a fɛ de ko ka dilan de pour que doni ka se ka don cogo min na nɔgɔya la mais dɔw sigilen bɛ Bamakɔ olu yɛrɛ t'a dɔn mɔbili bɛ taa ka na position min na gɛlɛya mun bɛ yen bi u t'a dɔn an yɛrɛ bɛ sɛgɛn min na bi anw chauffeur bɛ sɛgɛn min na bi tɔɔrɔ min na bi maa tɛ min b'o dɔn donc ɲɛmɔgɔ an y'a yira k'a fɔ a ye ci min d'a ma ko an k'a fɔ faamaw ye an fana y'a las'u ma da la sɛbɛn la donc vraiment an y'a seko kɛ an y'a ye kɔ tɛ ka fila an na donc an y'a bila le 20 yanni le 20 cɛ salamu fatiha ni le 20 yanni le 20 cɛ n'u commencé ka taa sira ninnu dilan problème tɛ la an bɛ taa ni baara ye mais ni an y'a ye ko le 20 ko machine ma se kɛnɛ kan foyi ma se kɛnɛ kan ko a ɲinɛ bɛ Mali chauffeur bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka baara bila k'i to yɔrɔ yɔrɔ
mali chauffeur bɛɛ lajɛlen Kayiko t'a la Kayemako t'a la Sikaso Sarako t'a la Kajinako t'a la Citadine ko t'a la Karasori a fɔra de ko mali chauffeur bɛɛ lajɛlen pour que an bɛ se ni sira tɛ an tɛ se ka baara kɛ ni sira dilan an na wuli ka baaraw kɛ. n'an bɔra ye an bɛ taa chambre de commerce kɔnɔna na min ye juraw ka soba ye kunun ko minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna jagokow kunna ale ka kɛ ni sanni feere ko ta nasira ye n'o ye Musa Galabu ye Musa Alasani Jalo Medinakura ka Segu ka do fana fala ye ale ye juraw fara ɲɔgɔn kan juraw yɛrɛ ka so ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye babu ye tali kɛ min na jamana ye yamaruya mun ta sa ka yira sa k'a fɔ ko moto minnu bɛ yen n'o ye moto belebelebaw ye olu jagoli k'o dulon a bolili dugu fan dɔ la k'olu dulon k'o ɲɛfɔ u ye a y'a yira sa ko jamana ɲɛmaaw ye nin waleya in kɛ kun min na ko sabula bamanciwale ni wale kɛbagaw ka minɛnba de ye nin ye fala ye u bɛ baara kɛ n'a ye ka tiɲɛni kɛ n'a ye wa min ye bingaliw ye u b'olu kɛ n'a ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ walasa k'a ɲinina juraw fɛ dulonni min kɛlen filɛ nin n'o ye feereli jɔli ye waati damadɔ la minɛn minnu b'u bolo n'o ye moto ninnu kofɔlenw ye u k'u jija kalo 3 nata la sa DGCC ma u k'a ɲɛfɔ olu ɲɛna hali ni min b'u bolo n'o y'a sɔrɔ kɛlen k'o san n'u bɛ conteneur kɔnɔ ka na u k'a bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen di yaasa degun kana ye baara la minisiri Musa Alasani Jalo a ko nin waleya in kɛkun ye diyagoya ye yaasa maa minnu bɛ yen n'olu nana sariya sɔsɔ kɛ ka ɲɛsin sariya talen ninnu ma olu bɛ se ka ɲangi cogo min na a y'a yir'u fɛ fana k'a fɔ ko a y'a mɛn k'a fɔ nin waati in na Jakarta sɔngɔ yɛlɛlen don k'ale m'o faamu dɛ k'u bɛ se ka mun ɲɛfɔ a ye o ko la min ye jagokɛlaw ye u minnu b'a kɛnɛ kan ye olu caman y'a yira sa k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ cogo si la minisiri kɔni ko k'a b'a ɲini u fɛ kuma ɲɔgɔnya ni bonya ni karama kɔnɔna na u ka sɔngɔw t'u nɔ na o la sa Maju Sɛnpara babu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen n'ale ye juraw ka soba ɲɛmaa ye a ye min sɔrɔ k'a fɔ renouveau maaw ka jabaranin na an ka jɛ ka o lamɛn. Foli lase an ka minisiri ma an bɛ foli lase jamana ɲɛmɔgɔw fana ma u bɛ wulikajɔ mun na jamana ko la an bɛ fo fana na ni Ala sɔnna ma u wulila ka na kunnafoniya mun da jagokɛlaw tulo kan inshallah an b'u dɛmɛ a kadiri kɔnɔna na an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ cogo bɛɛ la u b'a laɲini cogo min na an b'a kɛ ten inshallah n'Ala sɔnna ma fɛn a dabɔlen tɛ mɔgɔ kelen kama a dabɔlen don pour que jamana ka se ka basigi jamana ka se ka lafiya a dabɔ kun y'o ye wa an b'a ɲini jagokɛlaw fɛ bɛɛ k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ kelen ko tɛ bɛɛ ka ko de ye nin ye an bɛɛ ka an cɛsiri a la wala an ɲɛ Jakarta minnu fana b'a la n'u bɛ ka dɔ fara u piriw kan an b'a ɲini u fɛ u ka hakili sɔrɔ u ka dɔ bɔ c'est-à-dire a bɛ feere piri kɔrɔ mun na u k'a to piri kelen na u kana fɛn fara a kan u k'a to piri in na pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya. Jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko nin kɔlɔlɔ tɛna se aw ma yalima o kunnafoni diyara aw ye. Ouais o diyara an ye kosɛbɛ commerçants ka jɔyɔrɔ kun y'o yɔrɔ de ye k'a fɔ ko bon n'a fɔra ko ka nin dabila bon stock ni fɛn bɛ mɔgɔ minnu bolo u y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ka dɔrɔmɛ tɛna tiɲɛ a kɔnɔna na vraiment o kɔrɔfɔ diyara an ye kosɛbɛ inchallah. Merci. Ayiwa jamana kɔnɔ kibaruyaw la fala ka kɛ ni nin waleya kelen ye Jakarta ko ale moto sɔngɔ yɛlɛla segukaw fɛ yen kosɛbɛ maa minnu b'a fɛ ka moto kura in san sa n'o y'a sɔrɔ o tun b'a fɔlɔ 90 fala ye k'a taara a yɛrɛ sɔrɔ 100 na bi bi in na o gɛlɛyalen don segukaw bolo kabini gouvernement ye fɛɛrɛ ta sa k'a jira k'a fɔ ko min ye sanili n'a ɲɔgɔnnaw ye k'olu kɔni bolili dulonnen don fɔlɔ o ye dugubaw ni dugumisɛn dɔw kɔnɔna na k'o kɛra jɔrɔ ye ka bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Jakarta sanni ma Jakarta tigiw fana olu fana tɛ san sɔngɔ da o ka Bamakɔ ani Mali fan caman fɛ segukaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko o ma bɛn olu ma bi o ma bɛn o ma sini u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ sa u ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa sɔngɔ in bɛ se ka to a nɔ na cogo min na olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min Gawokaw fɛ juraw ka soba kɔnɔna na
baro sigi kɛra tajiko ale sɔrɔli n'a feereliko kan min ye taji feerelaw ye minnu b'a feere buteli kɔnɔ minnu b'a feere station na a bɛɛ lajɛlen wele juraw fɛ ka min ye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn ɲɛna o b'a a fara tɛli nɔgɔya o la sa min ye sɔngɔ gɛlɛya min filɛ nin ye k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka dan sigi a la layidu taara k'a yira sa juraw yɛrɛ fɛ ko fɛrɛ ka sɔrɔ a la joona yaasa taji bɛ sɔrɔ Gawo cogo min na kɔrɔlen Gawokaw bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ a sɔrɔ cogo koro la a n'a sɔngɔw la i n'a fɔ a fɔra cogo min Korokaw fɛ yen jiko gɛlɛyalen don bi maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila gɛlɛya na sira fɛ ka taa sigi Korokaw fɛ n'u bɔra Burkina olu ka sigi kɛnɛw bɛɛ lajɛlen de l'environnement o hukumu kɔnɔna na Amadu Diko ale bisimilara premier ministre fɛ ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye Mariam Tangara n'ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la an ka ministre min bɛ sigida lakana sigida saniyali ani yiriwali kuntalajan kunna a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Ablaye a y'u fila bɛɛ lajɛlen lamɛn k'a yira sa k'a fɔ ko Mali ni Burkina kɔni ka barika kɔni ko bɔlen don dogo la nin waati ninnu na foli ni tanu talen ka ɲɛsin premier ministre ma k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Burkinakaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni nana sabula u ni Mali ka filennan bɛɛ lajɛlen ye kelen waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛliw la u ye sɛbɛn fana di k'a yira sa ko Mali kan welelen don kɛnɛ ka Burkinakaw fɛ yen nin juin kalo in kuncɛni na olu ka waati yɛlɛma dɔgɔkun bɛna n'o sigi sen kan ani sigida lakana ani jɛ bɛ se ka sigi dugu kɔnɔna na cogo min na u bɛ se ka kɛ fala ye n'u taara Burkina ministre a ka jigin kare kɔnɔ bani fɛn dɔ bɛ Burkina ko brigade naval hali n'i ka na bɔnna i b'a cɛ hali ni fɛn dɔ porogotula ka bu duguma i b'a n'u y'i sɔrɔ olu bɛ taa dutigi de nɔfɛ olu tɛ taa maa wɛrɛ ɲini dutigi wuluwulu i ka da la olu bɛ taa dutigi de nɔfɛ dingɛ a ka wuluwulu dingɛ ni fɛn ninnu a bɛɛ yɛlɛmana kɔnɔna na sa Burkinakaw fɛ yen ni ministre taara dɔgɔkun in na a ka taa o brigade naval baarakɛcogo la a kana ɲɔgɔnna sigi an fɛ yan sabula fɛn ɲuman maa kan ka k'i baarakɛla ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la hali bi fala ye UEMOA ale jamana 8 maaw bɛ gɛrɛla an fɛ yan u ka ɲɛmaaba n'o y'u ka commission ɲɛmaa ye Ablaye Diop wɔlɔfɔ don ale nana premier ministre fɛ yen maa min na a n'o nana ɲɔgɔn fɛ sa o ye Aluseni Sanu ye ministre d'État sɔrɔ ministre a n'an ka nafoloko ministre fala ye premier ministre ye u bisimila min ye wɔlɔfɔkɛ ye a ye ɲɛfɔli kɛ sa kuntilenna kura min bɛ UEMOA la fale minnu donna ani yɛlɛma minnu donna nin waati na sa u sera ka baara minnu sigi sen kan san 2025 kɔnɔna na kɛmɛ sara la n'o kɛra 76 ye u y'o ɲɛfɔ premier ministre ye ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan sugubulon jamana 8 ni ɲɔgɔn cɛ jagoko ta na sira fɛ sariya minnu sigilen don wulikajɔ ni cɛsiri lafiya bɛ se ka na cogo di musakako ta na sira fɛ ani marakaw ta na sira fɛ nin bɛɛ lajɛlen kumaw fɔra yɛlɛma minnu yɛrɛ taara ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma ani Mali yɛrɛ yɛlɛma minnu sigi sen kan min ye Ablaye Diop ye a ye foli tanu ta ka ɲɛsin Mali ma Mali ɲɛmaaw k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la UEMOA tɔgɔ la kuma tɛ nin waati la Bamajawale ni Bawale kɛlɛli min bɛ ka kɛ sa ko olu yɛrɛ kɔni bɛ Mali kɛrɛfɛ o la yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min premier ministre Ablaye a kɛlen k'u lamɛn tuma min a y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara min bɛ senna Bamakɔ kɔnɔna yan k'a f'u ɲɛna sa u k'u cɛsiri u sera ka se min sɔrɔ san 2025 kɔnɔna n'o ye kɛmɛ saradala 76 ye u k'u jija u ka tɛmɛ o kan yaasa min ye basigi ni lafiya bɛna musakako ta na sira fɛ sɔrɔ ani jagokɛlaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na min ye jamana 8 u ka sɔn nɔgɔya don u ni ɲɔgɔn cɛ UEMOA bibilama fala ye ale kɛlen don manamani ye sabula a mara kɛcogo n'a sɔrɔ kɛcogo ni a juru tacogo bangiw la o bɛrɛ bɛnnen don jamanaw bɛɛ lajɛlen ma kuma tɛ nin waati na Mali yɛrɛ ale ka sɛbɛn n'o o y'a ka signature ye o lakodɔnnen don diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sababuya kɛ a ye wulikajɔ ni gɛrɛntɛ min siri a ka sɔrɔ ale Yakuba cogo la n'a ka sɔrɔ donni n'a bɔcogo la ka kɛ ni jamanadenw ka laɲinibaw ye UEMOA maaw ye o foli fana ta ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen an ka ministre min bɛ saniya kɛnɛya ko kunna Asa Bajalo ale bɛ Genèvekaw fɛ yen maaninfinw dɛmɛjɛkulu minnu bɛ INPS n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se CMSS ni kanam ninnu ma fala ye olu ka jɛrɛ 40 na o bɛ ka kɛ Genèvekaw fɛ yen Suisse Mali ale kɔni maaw bɔra kununko ntɛnɛn k'u kunda yen nka délégation ɲɛmaa bɛ colonel major Asa Bajalo bolo ni Ala sɔnna a ma fɛn fɛn mana bɔ a kɛnɛ kan ye an na olu bɛɛ lajɛlen da tulo kan min ye marako ta na sira la sigidaw ale ni an ka jamanaw kɔnɔnaw la sa baara ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye ɲɔgɔn dɛmɛso ninnu ye o bɛ se ka yiriwali fara ka kuntilenna kuraw sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa DGCC kɔnɔna na fala ye DGCC ɲɛmaaba n'o ye Gédéon Danbele ye a ye bataki caman ko nin kalo in tile 9 min ye taji ye ko a donna jamana kɔnɔna nɛgɛ kanɲɛ 5 waati citerne ninnu kɔni caman baden u donna u bisimilara Bamakɔkaw olu fɛ yan nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni miniti 30 ye sufɛ boli ko a kɛra o ye koyi u kɔni nana sɔgɔmana joona in na sa wolomasiri tabaw kɛlen don k'u fa bɛɛ lajɛlen lamini min ye zen ta ye fala ye e ko ma yɛlɛma
armée a bɛ n'a fɔ armée bɛ ɲini ka na mɔgɔ ninnu place ta dépôt fana kɔnɔna na han sabula k'u donnen n'a ye ko maa kana gɛrɛ fɔlɔ ko f'olu ka ɲɛmɔgɔ kana kimɛli kɛ u yɛrɛ ɲɛna ka sɔrɔ k'a latɛmɛ ninnu fana ma u y'a yira sa ko o baara bɛna sigi sen kan don o don wa tile o tile yaasa camion bɛ se ka se u seyɔrɔ la cogo min na waatiw la dɛndɛnni fana ka taa n'a ye station kɔnɔ na k'o baaraw fana lakurakurara sisan yaasa taji yɛrɛ donta n'a bɔta ni mun bɛna na a ka se ka kɛ ka jamanadenw nafa wolomasiri tabaw ani DGCC ni douane ni polisi olu ka baara kɛcogo ye bi na seko ni dɔnko min ye Guima national ye ale ni Michel Gou ka bɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen olu y'u bila u fila ni dɛbɛ la sibiri tɛmɛnen CICB kɔnɔna na ɲɛnajɛ in bannen pewu ministre Mahmoud Dafe ale ye maa fila bɛɛ lajɛlen bisimila kunungo a ka ministriso kɔnɔna na ni maa ma falen fila ɲɔgɔlɔnko ta na sira fɛ min ye yɛlɛko ta na sira fɛ u ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ CICB kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min filɛ n'u y'o sigi sen kan Bamakɔ yan fala yi k'u t'a fɛ a ka wuli tuguni han u bɛna n'a kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min bɛna kɛ san o san ka fɛn wɛrɛw fara a kan nka u y'a yira sa k'a fɔ ɲɛnajɛ in sen fɛ u ye fɛn caman faamuya n'o ye Guima ale ni Gou ye ko fo kalan ka kan ka ɲɔgɔlɔnbɔla denmisɛnninw kunna fala yi baara taabolo min b'u bolo ko fo ka o yɛlɛma k'o kalansen sigi o la san o san a bɛna na kɛ ni Guima ni Gou bɛna na jouer Bamakɔ yan fala yi u bɛ wagati dɔ ta ka kalan kɛ an ka ɲɔgɔlɔnbɔla denmisɛnninw kunna ɲɔgɔlɔn bɛ bɔ cogo min mun ni mun bɛ bɛn a la mun ni mun tɛ bɛn a la k'o sigi Mahmoud Dafe yɛrɛ ko olu yɛrɛ y'o miirina in ta kuma caman ko nka ko nin bɛna na to sababu ɲuman ye sa u k'a sigi sen kan farafinna ale bɛ se ɲɛjɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ Mali bɛ se ka kɛ farafinna ɲɛjɔyɔrɔ cogo min na yɛlɛko ta na sira fɛ fala yi ko o sababu ɲuman fana k'o na sigi Guima ale ni Gou fɛ nin sen na ka kɛ ni nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage ye ani Benin cɛ da bɛɛ lajɛlen tugu pewu k'a yira sa k'a fɔ maa ti bɔ ye sira fɛ ka don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka nin waati na kabini min ye Benin jamanakuntigi kura taamana ka taa a yira sa k'a fɔ ko sɔnɔgɔya donna kow la yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na da ninnu ka yɛlɛ joona min ye jamanadenw bɛ se ka lafiya Afrique du Sud kaw fɛ yen a yirala k'a fɔ sa ko min ye maa caman jamana caman bɛ yen bi olu bɛ k'u ka jamanadenw kɔni cɛ ka bɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ghana Nigeria ani Mozambique olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fusamanciya o bɛ ta ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma min y'u ka sow ye u bɛ k'olu jeni maaw bɛ ka gosi maa 5 ɲɔgɔn ko o de fatura waleya in sen fɛ o y'a sa olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ka dugudenw kɔni tɛna se ka to yen tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mozambique ka maa 5 o de nin tora waleya in na Nigeria y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛna wuli ka jɔ kɛ joona yaasa a ka jamanaden minnu bɛ nin waati na Afrique du Sud dugu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen labɔ ko sabula ko waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma o tɛ bɛn olu ma bi o tɛ bɛn u ma sini k'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ye farafinna jamana ye Sierra Leone ale min bɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati na ye an ka farafinna jamanaw n'o ye farafinna an fanfɛ bolo ye fala ye k'o kɛlen don dɔrɔgu tɛmɛyɔrɔba de ye juin kalo in kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kimɛli kɛ olu ye jaabi mun bɔ k'a yira o ye k'a yira sa ko dɔrɔgu kɔni tɔni 30 ɲɔgɔn ko cocaïne na k'o de kɔni yera cargo dɔ kɔnɔ cɛncɛnfuga jamana dɔ olu dawolo la baara in k'a kɔni kɛra jamana mun na sa o kɔni bɛ tali kɛ Laki Tchadi fanfɛla la min ye Tchadi bamu kan wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ ko yaasa ka se ka dɔrɔgu ko ale kɛlɛli kɛ RDC kaw fɛ yen nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o ɲɛmaa min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ale bɛ taamala yen min ye Aja Lahibibi ye a y'a yira sa k'a fɔ k'o kɔni bɛna euro wari 5,000,000 ta ka di yaasa Ebola bana ale bɛ se ka kunbɛn cogo min na RDC ale kɔnɔna na Philippines kaw fɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la ye
dugukolo yɛrɛ min senfɛ sa maa 15 o sara o dugukolo yɛrɛ senfɛ so caman ba o binna min ye kalanso kɔni ye olu kun kan ka tali min baara min kɛ u ka gun in kɔnɔna na sa ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ma se ka sen sɔrɔ Iran y'a yira kunungo k'a yira sa k'a fɔ k'a tun bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Israel ma k'olu ka muguciw jɔra fɔlɔ jamana fila in kɔni kun karilen don ɲɔgɔn na k'a sababuya kɛ min ye Iran ye ale bɛ ka min ye Hezbollah ma olu kɔkɔrɔma donni kɛ hali n'o y'a sɔrɔ a fɔra ko ka marifaw da kabini avril kalo tile 8 nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa Iran yɛrɛ kun ka wuli sa ka bugubugumali ta ka ɲɛsin Israel ale jamana ma sɔrɔko ta nasira fɛ sa ko taji kɔni sɔngɔ yɛlɛla taji diɲɛ seleke naani kɔnɔna na k'a yɛlɛla ni 3 ye o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔngɔw kɔni bɛna yɛlɛ gɛlɛ kosɛbɛ barigo ale bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ sa fo dollar wari 96 n'a ɲɔgɔn la faransiskaw fɛ min ye Jacques Chirac ale furumuso min fatura u y'a yira sa ko ka janaja bɛna kɛ juma nata nɛgɛ kanɲɛ 14 mana tɛmɛ miniti 30 ye basilique Saint Clotilde la parikaw olu fɛ kibaruya in dira a denmuso fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛna kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la dugu la n'o ye Courrèges ye o baabu bɛɛ lajɛlen olu kan ka sigi sen kan faransiskaw olu fɛ fala ye farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ jalatigɛba min bɛ n'o ye Somalika ye Umar Abdelkader Artan si san 34 ale kun sugandira sa k'a ka taa coupe du monde kɛnɛ kan nka a selen États-Unis kaw fɛ a ka visa bɛɛ lajɛlen b'a bolo u y'a lasegin ka na n'a ye Turki kaw ka aéroport la fala ye ɲininkali de bɛ ka kɛ sa a ye mun kɛ sabula FIFA ka papiyew bɛɛ b'a bolo a ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafalen ninnu de ye farafinna bi arbitre bɛɛ lajɛlen na ɲuman ye maa caman jigi b'a kan k'a fɔ n'a taara kɛnɛ in kan a na se ka baara kɛ wa coupe du monde ta fana fala ye a ka fisa arbitre yɛrɛ ma dɛ parce que a bɛ dɔ fara i ka CV kan coupe du monde kɛnɛ kan ye halisa jamana minnu sera ye Algérie ale n'a ka dege karamɔgɔ n'o ye Vladimir Petrov ye olu sera kɛnɛ kan kabini kalo tile 8 o tɛ kunungo ye sa min ye Kansaskaw fɛ yen olu sigiyɔrɔ bɛna na taa kɛ yen ye n'o ye Kansas ale jamana kɔnɔna na Larenskaw olu fɛ yen Côte d'Ivoire fana n'a ka sɛgɛw olu a n'a ka samaw olu fana sera kɛnɛ ka dɔgɔkun tɛmɛnen Philadelphie kaw fɛ olu kan ka jigin Willingdon ale ni Delvara min ye Côte d'Ivoire kaw olu jabala bɛna na kɛ o ye min ye Lionel Messi n'olu yɛrɛ kupu bɛ olu bolo olu sera kabini mai kalo tile 31 fala ye Kansas City sabula olu bɛ k'u ka labɛn tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Brésil n'a ka Seleção Neymar n'a ka maaw olu fana sera kɛnɛ ka dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Europe jamana na sa Turki ale kɔni sera ye nin y'a dɔgɔkun kelen ye sabula olu bɛ ka labɛn kɛ hali bi yaasa ka se ka min ye yɔrɔ matarafa cogo min na u ka ndolatilaw olu bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Suède fana o fana sera kɛnɛ kan ka ban u y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛ Texas kaw fɛ yen min ye Angleterre ni Pays-Bas ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ Mississippi kaw fɛ yen olu fana sera kɛnɛ kan o ser'u jabalaw la Suisse ni Norvège olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu sera jamana minnu bɛ fala ye n'olu bɛ ka makɔnɔ hali bi o ye Faransi ye k'olu b'a to ko n'a waati surunyana tuma min olu bɛ taa cun kɛnɛ kan ye Faransi bɛ cogo min na min ye Portugal ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko fo ale ka ndolati fɔlɔ kan ka kɛ juin kalo tile 12 sa kɛ ko o de bɛ kɛ olu seli ye kɛnɛ kan ye olu fana ka équipe tɔgɔ ye Seleção u y'a yira sa ko min ye joueur min yɛrɛ si kɔrɔbayalen bɛɛ lajɛlen ta ye k'o tulu ta ye wa 41 n'o ye Cristiano Ronaldo ye u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko olu kɔni bɛ selen no kɛnɛ kan ye min ye u fila de don dɛ Neuer fana t'a la de Neuer fana ye balugu ye dɛ ou bien ale 40 de merci gardien o fana 41 ninnu kɛtɔ ka u b'a don mi-temps na sa kɛ a bɛ joué dɛmɛnanw b'u bolo ninnu ndolatitɔnw fala ye ninnu de sera nka min ye États-Unis yɛrɛ ye ani Mexique ni Canada olu b'u ka so ka ban sabula olu kan ka jouer juin kalo tile 13 u ni Paraguay kan ka ndolatan dɔw kɛ u bɛ k'olu labɛnw kɛ yanni tulon dayɛlɛli cɛ nka olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sera u ka so nin waati in na nin kɔni ye kibaruyaw ye coupe du monde kibaruyaw jamana minnu kɔni sera kɛnɛ kan ani jamana minnu bɛ k'u labɛn ka taa anw kɔni bɛ so yan dɛ an n'a lajɛ tele la sa kɛ an kelen tɛ o nka anw de tun kan ka ye kɛnɛ in ka tiɲɛ na États-Unis jamana 9 an tun b'an ka to so nka an bɛ labɛn kɛ sɔgɔmada in na taa an b'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ana Jara tun bɛ yan Falaye Keyita ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa
e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita. Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. wari sera Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda